Ayiwa an balimaw ani wula an ka foli b'an lamɛnbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye. Ayiwa an y'a fɔ cogo min na an ka babu na an bɛna kuma ayiwa farafinna tilebiyanfan sɔrɔko o ni wariko olu ka kiiritigɛso n'o ye UMOA kɔnɔna na u ye laɲini minnu ta ka ɲangiliw ɲɔngiri Mali kama aw yɛrɛ hakili b'a la waati dɔ kɛra ayiwa furancɛ fanga tun ye bolodali minnu kɛ fanga ka segin a kɔrɔ la u ma se ka ɲɛnabɔ u ye ni ɲangili bɛɛ gosi Mali kun ka Mali sen bɔ a jɛkulu ka ɲɔgɔnyew la a jɛkulu ka jamakulu n'o ye commission ani baarakɛdaw fɛn fɛn tun bɛ a jɛkulu kɔnɔ Mali tun sen bɔr'o la nka a yirala k'a fɔ ko bi na o bɛɛ ɲɔngirila Mali bɛ segin ka na ayiwa o jɛkulu nin kɔnɔna na n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa sisan o hukumu kɔnɔna fana na kɛrɛfɛla la G5 Sahel Mauritanie ye o jamanatigi fana ye wele bila Mali furancɛ faga ma yaasa u ka se ka segin u kɔ ayiwa u ka jɛkulu min ka kɛlɛbolo o ye kɛlɛli ye jihadiste kama Mali kana aw hakili b'a la Mali y'i sen bɔ a la a bɛ waatinin dɔ bɔ ayiwa komi an bɛ ɲininkali kɛ aw yɛrɛ la sisan mun bɛ se ka kɛ Mali bolo UMOA nin ka latigɛ nin kɔfɛ ani Mauritanie jamanatigi fana ka wele ka ɲɛsi ayiwa Mali furancɛ fanga ma aw ko de o la ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka bi sibiri n'o ye juillet kalo o tile 15na baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ 001 202 619 02 70 todunkan na fu 2 1 2 wɛrɛ fu 1 2 wɔɔrɔ tan ni kɔnɔntɔn fu 1 2 ani 70 wala a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye an ka VOA page kan ayiwa an ka bi dunan ayiwa o ye an balimakɛ Bubakari Bokum ye n'ale ye ɲininikɛla ye don sariya taabolo a n'a lakana siraw kan ayiwa o bɛ baara kɛ o minɛnw de kɔnɔ ɲininikɛ cɛkɛda dɔ la n'o wele ko Centre Ciné d'études stratégiques a bɛ Bamako ye ayiwa politiki tɔn fana ɲɛmɔgɔ don n'o ye parti africaine panafricaine ani intégration africaine ayiwa an balimakɛ monsieur Bokum i ni wula Amba ni wula Ture ayiwa i bisimila ne bɛ ni wula ni waati in na o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la ayiwa n y'a fɔ cogo min na a bɛ waatinin bɔ Mali tun ɲɔngirila ka bɔ ayiwa farafinna tilebiyanfan sɔrɔkow ni wariko jɛkulu kɔnɔ n'o ye UMOA ye o hukumu kɔnɔna na Mali tun sen bɔra u ka baarada caman ɲɔgɔnyew la ani u ka jamakulu commission na ani waribon minnu b'a a jɛkulu kɔnɔna na n'o ye BCEAO ni fɛnw u ka baara fɛn fɛn u tun y'o ɲɔngiri nka an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali seginna ka na nka hali o kɔnɔna na a ma mɛn kabini ayiwa jama ɲininkali min kɛra n'o kɛra référendum ye minnu fana bɛ taabolo labɛn ka dɔgɔdali kɛ kalataw a kɛra jamanatigi sigi kalataw ye a kɛra wasadenw ka kalata ni sigidadenw ka kalata ye olu bɛɛ bolodara sisan a waati donna u ko olu de hukumu kɔnɔ olu ye ni ɲangili ninnu sɔnsɔri nka juillet kalo nin yɛrɛ la o don Mali bɔra ka CFA wari miliyari 100 wuli o sugu kan e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ Mali sen donnen nin jɛkulu la ko kura la ka sɔrɔ ɲangiliw waati la ka na sisan na
mun de tiɲɛna mun de bɛ tiɲɛ u bɛna mun de sɔrɔ mun bɛna dayɛlɛ mun tɛmɛna u kan i bisimila balimakɛ. Saha ayiwa n'i ko k'an ka kuma UMOA ka nin sanction wulili kan i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ la d'abord UMOA man ka Mali ɲangi sariya kɔnɔ UMOA sariya yamaruya foyi tɛ UMOA bolo gɛlɛya mun nana Mali kɔnɔ ko u bɛ nin ɲangili sugu ta ka Mali sɛgɛrɛ. CEDEAO minɛn kɔnɔ o ɲangili ma wuli parce que u ye sanction minnu wuli ani hali bi an ka mɔgɔw tɛ ka sigi ka don CEDEAO minɛn kɔnɔ o de ye protocole de bonne gouvernance ni a fɔra ko ni coup d'état kɛra ɲangili minnu bɛ se ka ta ka jamana sɛgɛrɛ o bɛ CEDEAO minɛn kɔnɔ mais k'a bɔ minɛn kɔnɔ ka taa bɔ don UMOA minɛn kɔnɔ o ye janfa ye donc fo o yɔrɔ ka faamu maintenant fɛn mun bɛ senna bi k'a fɔ ko Mali bɛ wuli ka taa wari ɲini c'est normal que Mali bɛ wari ɲini UMOA minɛn kɔnɔ parce que hali bi an ma bɔ UMOA minɛn kɔnɔ parce que an bɛ CFA kɔnɔ tant que an bɛ CFA kɔnɔ minɛn mun bɛ yen nɔ ni o b'o o jatedenw k'olu fɛsɛ ani se bɛ se ka kɛ wari ma cogo min na ani wari juru bɛ don cogo min na o bɛ kɛ o minɛn kɔnɔ donc o minɛn de dayɛlɛla sisan mais i b'a ye k'a ye hali bi o la janfa minnu bɛ farafin jamanaw kɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ farafin jamana fɛn fɛn n'a bɛ UMOA minɛn kɔnɔ janfa de sirilen don ka an bɛɛ minɛ k'an don jɔnya juru la FMI ka juru b'o la Banque mondiale ka juru b'o la donc juru mun kɛlen bɛ ka an nakori o b'a jira k'a fɔ an tɛ se ka hakɛ ɲini an mago bɛ hakɛ mun na an tɛ se ka wari sɔrɔ an mago bɛ wari mun na ani an kun tilenna mun n'an bɛ wari ɲini n'o ye an tɛ se k'a sɔrɔ la a bɛ sɔrɔ olu de ka minɛn kɔnɔ donc bi dayɛlɛli mun kɛra dayɛlɛli mun don a bɛ se ka fisaya comme a bɛ se ka kɛ fana jan don ka bila an ɲɛ parce que bi bi in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ye sira mun ta a mɛn o mɛn an bɛ bɔ CFA la donc o sira in mun talen don ni sira kelen don ko tɔw kana na Mali ka sira in ta n'i y'a ye k'a fɔ sanction ninnu wulila sanction fanba wulili a b'o hakilina de kɔnɔ ka minɛn segin minɛn mun b'a to Mali yɛrɛ bɛ sɔn ka segin kɔ lahalaya mun bɛ yen nɔ an bɛ se ka ɲinɛ o kɔ ka segin ka na CFA minɛn kɔnɔ tugun donc ne ka jateminɛ la n'i y'a da an b'a da nin minɛn damadɔni ninnu hukumu kɔnɔna na. Ayiwa yan'an ka don a babu kɔnɔna ko la o waati min na Mali ɲɔngirira ka bɔ nin jɛkulu in kɔnɔna na a kɔlɔlɔ o gɛlɛyaw nin kɛra jumɛn ye Mali furancɛ fanga yɛrɛ ani kɛnyɛrɛyew ni waribon baara kɛcogo yɛrɛ kan Mali kɔnɔna na. Bon i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba ma y'a la ten kosɛbɛ parce que Mali kun ye nin ɲɛsigi fɛɛrɛw tigɛra kɔnɔna na mun b'a to gɛlɛya minnu kun laɲininen don olu ma se ka Mali sɔrɔ parce que n'o kun ye Mali sɔrɔ Mali kun bɛ ɲɔngiri mais le fait que déjà wari jɔyɔrɔ minnu ni dɛmɛ minnu bɛ u bolo a bɛ yɔrɔ wɛrɛw de touché o ye fonctionnaires ani projet damadɔniw wari ninnu bɛ maga o yɔrɔ de la mais Mali ye jamana mun ye i b'a ye k'a fɔ sɛnɛkɛ taabolo la ani mɔni ni taabolo tɔ ninnu na i b'a ye k'a fɔ olu jɔyɔrɔba to o minɛn ninnu kɔnɔ donc o b'a to ɲangili mun nana a bɛ se ka se institution ma fɛn mun ye ɲɛmaaw ye ani fonctionnaires n'olu n'a ɲɔgɔnnaw donc olu de tun bɛ o minɛn kɔnɔ mais le fait que déjà Mali kun y'a ɲɛsigi ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ mun b'a to saraw ni fɛnw bɛ se ka kɛ donc ɲangili a ma se ka o hakili la k'a bɛ se ka jamana ɲɔngiri lahalaya mun kɔnɔ jamana ma don o lahalaya kɔnɔ o de b'a to hali bi Mali ma taa o sira fɛ parce que laɲini kun ye mun ye ka wari tigɛ Mali la ka Mali bi a sen fara kɔnɔ fɛn mun b'a to u bɛ jɔn ko Ala fɔ u bɛ segin ka taa UMOA ni CEDEAO ka minɛn kɔnɔna na donc hakili la bi jamana kɔni a gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ o ye diɲɛ yɛrɛ n'a taabolo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi diɲɛ yɛrɛ ka gɛlɛ approvisionnement ka gɛlɛ foyi tɛ ka kɛ a cogo la bilen donc o gɛlɛyaw bɛ yen mais k'a fɔ ko CEDEAO UMOA yɛrɛ ɲangili k'a ye gɛlɛyaba ta ka Mali sɛgɛrɛ n hakili la o minɛn a ka fɛgɛn a man girin kosɛbɛ. Nka n'i y'a lajɛ kɛnyɛrɛyew ka baara kɛcogo yɛrɛ la wari tacogo a jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla ye bari sabu jamana fila bɛ a tɔn nin kɔnɔ n'o ye Benin o ni Togo Mali dun ka minɛn caman bɛ bɔ Lomé port nin fana fɛ o ye yɛlɛma jumɛn donna o yɔrɔ fanfɛla la
i n'a fɔ kɛnyɛrɛ no yɛlɛma ba ma don a la parce que mɔgɔw ka minɛnw bɛ taa o taacogo la a bɛ na o nacogo la maintenant fɛn mun ye gɛlɛya ye minnu bɛ n'u bɛ fɛnw lever ni waribaw bɛ wuli entreprises ni ɲɔgɔn cɛ mais i b'a ye nin gɛlɛya kɔnɔna na comme Mali ɲangenen don o gɛlɛya dɔw bɛ se ka don o taabolow kɔnɔna na mais mɔgɔw ka marchandises mɔgɔw ka minɛnw o tagasegin ninnu olu gɛlɛyaba ma don olu la parce que frontières datugulen tɛ donc mɔgɔw b'u ka baara kɛ maintenant banques bɛ wari minnu juru don entreprise baw la o de ko don bon i b'a ye olu entreprise yɛrɛ ninnu caman bɛ minɛn mun kɔnɔ o tɛ an yɛrɛ hakika ka minɛn ye parce que entreprise ba fɛn fɛn n'a sera niveau dɔ la i b'a ye k'a fɔ multinationales ni fɛnw caman de bolo b'o olu kɔfɛ donc olu minɛnw kɔnɔna na n y'o de fɔ n ko institution kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɛ se ka ye mais taabolo yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba ma se mɔgɔw ma o minɛn kɔnɔna na mais minnu bɛ taa wari ɲini banque la ani minnu bɛ wari ɲini institution internationale ninnu kɔnɔ olu gɛlɛya dɔɔnin bɛ olu la. Ayiwa i bɛ hakɛ to maa fila b'an bolo nɛgɛjuru kan an balimakɛ Dawuda Jɛbikile ani Kaɲume Jara ayiwa Dawuda i bisimila aw tulo bɛ baasi t'u la aw yɛrɛ dun alhamdulilah an bɛ baasi foyi t'an na ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ min bɛ sen na sisan Mali ni ayiwa jɛkulu ninnu cɛ nka aw yɛrɛ minnu bɛ denmisɛnnin kunda ye aw ye mun de faamuya nin na barisabu a waati min kɛra o ye ɲangili bi Mali kun hali ni u ka baarakɛdaw kɔnɔna na n'u tun ye maaw ɲini Mali tun tɛ se ka cɛ bɔ si tɔgɔ di u ka kɛ a jɔyɔrɔ la a jɛkulu kɔnɔna na ayiwa u ka ɲɔgɔnyew tɛmɛna Mali kan ayiwa laɲini dɔw bɛ yen u bɛ fɛn dɔw latigɛ Mali tun tɛ se k'i sen don a la barisabu u ka fanga ka maa si tun tɛ yen ayiwa nin kɔni ɲɔngirira o kɛra kibaruya duman ye nka aw yɛrɛ ko de aw hakilina ye jumɛn ye. Ture bon nin ko in kɔni na vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi an maliyɛnw an wasalen de don an wasalen de don sabula ka d'a kan ko min kun kɛlen don ka kɛ ka an maliyɛnw sɛgɛrɛ Ala y'a tiɲɛ d'an ma k'a tiɲɛ bange parce que ɲangili ninnu yɛrɛ tun bɛ kɛ wagati min na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko a ɲangili ninnu tɛ sariya kɔnɔ u yɛrɛ ka gafe minnu yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ ninnu c'est-à-dire que a baara kɛcogo n'a a ko kɛcogo ɲɛfɔ o gafe ninnu kɔnɔna la a sɛbɛn tɛ fan si ko ni gɛrɛsɛgɛtigiw kan ka ta ka jamana sɛgɛrɛ surtout wagati min ni Mali vraiment gɛlɛya tun b'an kan lakanako b'an kan donc fanga nana yɛlɛma an bɛ ka bɔda ɲini o gɛlɛya la olu ye nin bɛnbɛnbɛn in sigi de k'a kɛ i b'a fɔ komi ka maliyɛnw wajibiya fanga min tun bɛ yen nɔ fanga in ka se ka dɛsɛ y'a ye donc gɛlɛya ka na gɛlɛya ka wara maliyɛnw ka muruti fanga kɔrɔ fanga in ka se ka bin donc ni fanga in binna sisan olu ka laɲini ye min ye u kana se ka kɛ donc u y'a ye k'a fɔ an ye maliyɛnw an ye den dusumanw de Ala y'o kɛ an na de an wolola n'o de an bɛ fɛrɛ ka sa de fɛn dɔw bɛ an tɛ sɔn o ma mɔgɔ bolo donc an tora position de k'an ture k'a tugu an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔw kɔ fo ka se bi ma bi u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ɲangili ninnu ma foyi tiɲɛ an ka ɲɛnamaya taabolo la an sera k'an yɛrɛ sɔrɔ an sera ka bɔ an ka gɛlɛya kɔnɔ donc n'u y'a wuli bi u y'a wuli u yɛrɛ ye a kɔni a diyara anw ye a bɛnna u ma parce que a b'a jira k'a fɔ an tun bɛ tiɲɛ min kan o tiɲɛ de nana bange y'a ye donc ka dɔɔnin fara a kan farafinna yan nɔ foyi t'an ka farafin jamanaw toron ture nin bɛnbɛnbɛn ninnu an bɛ minnu siri ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn toron an bɛ ni gɛlɛya la ni gɛlɛya ɲɔgɔn bɛ tubabuw fɛ yen nɔ u dafɛ jamana dɔ kan n'o ye Ukraine bɛɛ y'a ye u bɛ ka wariw ni fɛnw de bɔ k'olu dɛmɛ u ka se ka u kungo ɲɛnabɔ o de k'olu k'anw dɛmɛ ni wari min c'est-à-dire que u se ye pour que an bɛ se ka se an ka gɛlɛya in kɔrɔ olu b'a fɔ k'olu b'anw toro dingɛ de kɔnɔ anw ye maliyɛnw de an bolo bɛ Ala de bolo koyi ture an tɛ tɔɔrɔ maa si ye i y'a ye donc hali ni fɛn min tɛ nin ye n'u tun y'o kɛ an tun bɛ bɔ nin ko in na. Ayiwa sinon an ka dunankɛ b'an bolo n'o ye Bubakari Bokuma ale ye ɲininikɛla ye ayiwa i n'a fɔ sariya taabolo la ani lakana sira kan ayiwa an bɛna kuma di an balimakɛ Kaɲume Jara ma Kaɲume i ni wula. Awa anula Mohamed Touré i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ ma ka weleli kɛ ka bɔ Sunuteni 35 km de Bamako. O diyara n ye kosɛbɛ aw bɛ cogo jumɛn. An bɛ Ala tanu an bɛ ka ji de kɔnɔ sisan. Samiya daminɛna. Samiya daminɛna an bɛ danu na mɛ san tɛ ka na quoi. Ayiwa Ala k'a nɔgɔya i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn ani an ka dunankɛ fila min ka kuma lamɛn u ka kumaw ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ
vraiment me foli di VOA la même rapidement Mali kono ani Mali ko kan Touré ne ba fo yena ka fo moi sanction mi wuli ya wulu yɛrɛ parce que bamanan ko ten ni warable bolo dɛsɛra nsaban ma a b'a fɔ k'a ka kumu donc voilà donc bamanan ko ten ko n'i bɛ jaba kɔlɔ soni i b'a soni k'a dunya donc ni bilibi k'a la pour que a bɛɛ bɛ se ka fɛrɛ quoi parce que u y'a ye k'a fɔ vraiment u ye décision fɛn o fɛn ta Mali kama u ye jaba o jaba ta Mali kama u bɛ réunion kɛ Mali kɔ kan ni Mali autorité yɛrɛ ti a kɛnɛ kan donc n'u tilara waati min na u ka ɲagaliw ta donc population fana y'a faamuya k'a fɔ vraiment Mali bɛ ka taa bolo min kan donc olu fana tɛ bɔ an ka faamuw kɔ ka fɔ ka taa min kɛ donc an kɔni vraiment maliyɛnw kɔni fo u bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin kɔni kɛlɛ kelen in kɔni an kɔni bɛ nin kɛ ka s'a dan na vraiment hali tɛmɛni u ye réunion min kɛ CEDEAO la Mali tun t'a kɛnɛ kan mais u ye jaba o jaba ta vraiment malidenw bɔra bɛɛ kalama parce que a y'o réunion kɛyɔrɔ la u yɛrɛ dɔnw kɔra ɲɔgɔn kɔ parce que u taara sanction mun ta u ye décision mun ta jamana autorité dɔw yɛrɛ ani jamana président dɔw tun olu tun t'o kalama donc ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan don dɔ bɛ na vraiment Mali yɛrɛ bɛ ja européen yɛrɛ bɛ na baara ɲini Mali la ka sababu kɛ malidenw yɛrɛ n'u ka ŋaniya ɲuman ani u yɛrɛ ka dusu min b'u la ka baara kɛ parce que vraiment nin bɛɛ ye intérêt ko de ye i y'a ye nin bɛɛ ye intérêt ko ye parce que jamana président tɔ ninnu olu bɛ ka tubabuw ka baara de kɛ donc an dun bɛ ka fɔ tubabuw ka jɔn an la an ko ko indépendance sara donc ni aw tɛ ka a cɛsiri a yɛrɛ fo ka gulonlen to mɔgɔw la depuis u ye sanction ta fo kana se sisan ma e delila ka mɛn ko Mali gouvernement ka sara tigɛra wa e delila ka mɛn ko sɔrɔsiw ka sara tigɛra e delila ka mɛn ko maîtres ka sara tigɛra wa donc o bɛɛ exemple ye jamana caman bɛ farafinna Mali yɛrɛ félicité donc ko Mali bɛ sira min kan donc u b'u kɔ donc ne b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan donc pour que Mali in bɛ ja quoi mais a kɔni a bɛ ja halisa a bɛ ja voilà o tun bɛ ne fɛ ka fɔ aw ye. Ayiwa i ni ce o la o diyara n ye kosɛbɛ an bɛ tila ka na kuma di an ka dunan kɛ a bɛ segin aw ta ninnu kan ayiwa sisan an bɛna taa an kɛrɛfɛ jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Canada ye an balimamuso Aisata Ndiaye ale bɛ nɛgɛjuru kan Aisata i ni wula. Nse an ce Mohamed. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ. Awɔ. Ayiwa ni dɔɔni bɛ a la awɔ. ani an balimakɛ dunankɛ fana bɛ yan n'o ye Boubacar Bokoum ye ale ye ɲininikɛla ye ka bɔ Bamako centre Séné la. Ok. I bisimila. Nse. Donc. Alors, question fait foquet parce que mais le son n'était pas très très clair. Je sais que il a eu à évoquer Mali gouvernement qu'a fait nous. Ouais, an bɛ ka kuma ayiwa farafinna tilebiyanfanw ka sɔrɔko o ni wariko o jɛkulu n'o ye UMOA ye. Waati kɛra ayiwa barisabu sɔrɔdasiw ma sɔn ka segin fanga kɔrɔ cogo la n'o ye pouvoir civil ye. Ayiwa o hukumu kɔnɔna na ka fara CEDEAO kan u ye ɲangili bin Mali jamana kan furancɛ fanga kan u y'u sen bɔ u ka jɛkulu baaradaw bɛɛ la a kɛra jamakulu ye n'o ye commission ye a kɛra u bɛ maa minnu ta baara la ayiwa u ka wari tɛmɛ sira cogow ni fɛn u tun y'a caman ɲɔngiri nka o de wulila ka bɔ furancɛ fanga kan sisan ko Mali bɛ se ka segin ka na u sen bɛ don u ka baarada fɛn bɛɛ la a bolofara bɛɛ la ayiwa hukumu kɔnɔna na an ye maliyɛnw ɲininka ni latigɛ min taara a jɛkulu maaw fɛ barisabu jamana 8 de don ka fara Mali kan Niger b'a la ayiwa Benin b'a la Togo b'a la Guinée Bissau b'a la ayiwa o hukumu kɔnɔna la de bi an bɛ kuma di jamanadenw ma k'u hakilinataw fɔ ni ɲininkali minnu b'a fɔ ka a ɲɛsin o yɔrɔ fanfɛla la an ka dunankɛ fana Boubacar Bokoum n'ale ye ŋana a yɔrɔ la ale bɛ se ka don ka fɛsɛfɛsɛ ka kuma fɔ ayiwa kuma b'i bolo. D'accord n y'a faamuya awɔ c'est vrai que a sujet c'est très vaste mais n bɛna hakilina fɔ quoi parce que a ka jan bon d'abord n bɛ maliyɛnw fo n b'an ka auditeur mɔgɔ mɔgɔ b'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n b'u bɛɛ fo. Fɛn min ye UEMOA ko min ye u tun ye sanction bila an kan a tun binna an kan effectivement donc sanction in binnen an kan n'u ko sisan ko k'a wuli donc ne bɛ Mali gouvernement fo ani n tɛ se k'o kɛ tant que n'i ma maliyɛnw fana fo parce que n'i y'a mɛn Mali gouvernement bi c'est que maliyɛnw de sɔnna ka to u kɔ ka kɛlɛ in lase maliyɛnw de sɔnna ka kɔngɔ muɲu ka fɛn bɛɛ muɲu pour que an ka bɔ tubabuw ka jɔnya in na donc ne y'a ye hali bi UEMOA b'a la ka segin a kɔ parce que UEMOA fanga banna de et donc j'encourage aussi le gouvernement toujours dans ce sens là c'est-à-dire
an bɛ jɛkulu de la tiɲɛ don mais il faut que jɛkulu in fana u k'a lajɛ est ce que a da ka da n'a da man da la il suffit pas que dɔrɔn ko ka don jɛkulu de la dɔrɔn oui Mali bɛ nin na dɔw bɛ wuli ka critique kɛ Mali bɛ nin na a bɔra nin na oui a bɛna bɔ a bɛɛ la mais on ne connaît pas le contenu la population ne connaît pas le contenu donc il faut que est ce que a bɛ jɛkulu mun na o article ni fɛn minnu b'a kɔnɔ o est ce que o fɔlen don maliyɛnw ɲɛna ou bien il est temps quand même comme Assimi nana a ka se que c'est beaucoup plus transparent a ka se k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna sisan ok ni jɛkulu in na UEMOA a avantage filɛ nin ye a inconvénient filɛ nin ye parce que quand tu rentres dans une organisation tu cèdes un pan de ta souveraineté bɛɛ b'o o dɔn i tɛ se ka don fɛn na ka tila k'a fɔ ko tu es souverain parce que n'i donna organisation na ka contrat dɔ signé kɛ e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ dɔ b'i ka souveraineté la que ça soit clair donc mɔgɔ minnu bɛ wuli sisan oui an bɛ organisation na an bɛ G5 la ka taa don organisation na sans connaître y'a faamuya comment dire ce qui est écrit dedans moi je pense que c'est un piège de dos il y a moins inflammé c'est ça donc nécessaire ni Mali be do ala ka adon follow je ne suis pas économiste d'accord ni Mali be do ala d'accord Mali ba kono parce que Mali a Sibaga Mali a que ça soit fait sur de nouvelles Mali c'est ni ka position kundo ko ne be Asimika Senyola en tout cas Asimina ka mo moi je vais d'abord réfléchir ne pe pampantouni ka ko mina do ala c'est parce que sanction oui là nous c'est les sanctions ibe aketo balmamso kanani G5 Sahel nyarami imo mi Mali ya jamana sigi baga doy u y'u ɲɔngiri barisabu fanga dafiri min kɛra olu ko fo ayiwa faso jama ka segi fanga na a ka di sivilu ma comme o dɔgɔdali ma bɔ a ɲɛ ma u ye ɲangili bin Mali kan ale ni CEDEAO sisan u y'o ɲangili de wuli ka bɔ Mali kan ko Mali bɛ se ka don o y'a wuli mun na non ne b'a dɔn Mali UEMOA ni G5 Sahel tɛ kɛlɛ hali banque la on va pas rentrer dans ça Mali ka wari dɔ bɛ milliard dɔ bɛ BCEAO la k'a ma sɔn k'olu di a kɛlen don k'olu geler maintenant ne ko UEMOA in donc ninnu bɔra fanga la de n'a y'a wuli wa ale tun b'a fɔ de ko f'u ka bɔ fanga la mais a y'a wuli ka da mun kan u y'a wuli min kan barisabu Mali sera ka ayiwa taabolo dɔ jira ka yira k'a fɔ dɔgɔdali kɛra ko u ye parce que nin bɛɛ c'est pour faire souffrir la population d'accord donc ne kɔni bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ hali bi an ka to ɲɔgɔn kɔ an tigɛ di ɲɔgɔn ma UEMOA de wo et puis bɛɛ b'a dɔn ko ninnu t'a la ka Mali ka kɛlɛ kɛ c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ UEMOA la les dirigeants de l'UEMOA a n'a a organisation tɔ comme an bɛ kuma le UEMOA de kan bi d'accord ce sont pas des gens qui sont là pour défendre l'intérêt des Africains ou l'intérêt de l'Union économique et monétaire. Ils sont là au service de l'impérialisme. Mais ils sont là au service de l'impérialisme. Parce que ni sanctions sont katarake. D'accord, les sanctions sont drôles pour que Maliens ka giri fait quoi. Ni wati boule la kachugodi. Tu vas ni sa population de Wuliko. Donc il y a au fond de Tala qui a marché et qu'ils n'ont pas de choix. D'accord, il y a que poids batou ou la ville est tournée. Donc ils ont fait marche arrière quand a tourné ou amena parce que sinon na ayo condition mon fort. Tant que nous au Maouli, ils devraient être fermes sur leurs décisions car que comme on veut faire de la militaire de Okuta bla on a changé que. Parce que je cause avec beaucoup de Maliens, tellement pas pourquoi Guéléa be Mali là. Effectivement, Guéléa Mali là, c'est pas comme avant parce que sanctions nous de banque mais ne pas à fond de Maliens fana sanctions c'est que disons anti c'est qu'on a indépendance sur le tour de fana na fanamation de coup. Ça c'est clair et oui, c'est incontestable. D'accord, donc il y a moi il faut faire que les belles il y a moi sa position donc en action de geler avec tantôt aïe ni mais on l'état à piéger organisation fait ya c'est-à-dire au fait dictature et ils prétendent être des démocrates ils prétendent défendre l'intérêt des comment dire là des états membres là mais nous les moufs même si ça va pas dans l'intérêt de ton pays il faut qu'il accepte parce que tu es signataire il faut que vous faire quelque chose Ayiwa i ni ce la nin diyara kosɛbɛ an bɛna kuma di an balimakɛ Mohamed Mamata Ture ma an bɛ segin ka na kuma di Bokum ma ale bɛ don k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an balima minnu tɛmɛna n'u ka ɲininkali ani u ye ayiwa kuma minnu fɔ o kan ayiwa Mohamed i ni wula Mohamed n b'i fo i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ t'u la u bɛ ka kɛnɛ ayiwa an balimakɛ Bubakari Bokum b'an bolo yan ale de y'an ka bi dunan ye ayiwa i fana bɛna fara i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn sisan an bɛ ka kuma UEMOA de kan barisabu u y'u ka ɲangili ni u y'a ɲɔngiri ka bɔ Mali kan ayiwa hakili jiginna caman bɛ k'a fɔ ko ninnu y'a ɲini de ko furancɛ fanga sɔrɔdasiw ka taa ka bɔ yen
ɲangili dara Mali kun barisabu u ye ayiwa kalata boloda cogo ni o ma se ka taa ɲɛfɛ o de la olu ye ɲangili ninnu gosi Mali kun ko fo ayiwa pouvoir civil ka segin n'o ye faso jama ye ayiwa o hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ dɔgɔdaliw kɛra sisan kalataw mun bɛna kɛ san wɛrɛ ani faso a bɛ fɔ cogo in wasadenw ni sigidadenw ta bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ ka kuma la dɛ k'olu ye ɲangili ninnu wuli barisabu sira bɛ yen sisan ani sariya sunba fana ɲininkali min kɛra o kan jama ɲininkali min kɛra o kan o bɛɛ kɛra tamasiyɛn olu bolo olu bɛ se ka ayiwa ɲangili ninnu wuli nka an ka maa minnu bɛ ɲini kuma na sisan olu ko ɲangiliw binna Mali kun barisabu fanga dafiru minnu kɛra fo sɔrɔsiw ka bɔ fanga na ayiwa hakili la Bubakari Bokum bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna o yɔrɔ la ayiwa kuma b'i bolo n tɔgɔma i bisimila. Ok, donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo lamɛnni jɛkulu bɛɛ lajɛlen i y'a fɔ cogo min na an y'a ye k'a fɔ UEMOA ka ni sanction nin ma bin tentɔ a binna ka taa sira dɔw fɛ janvier kalo tile 9 san 2022 don sanction nin kɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an ka autorité wulila ka laɲini kɛ cour de justice fɛ donc maintenant cour de justice y'a jira k'a fɔ ko ɲangini man ka da Mali kan donc u k'a essayer ka ɲangini wuli donc k'a ta o don ma ka na bila bi la ɲangini kɔni ma se ka sɔrɔ a ko la nka kiiri danna o yɔrɔ ma mais kiiri tun kan ka taa ɲini fan wɛrɛ fɛ tuguni k'a fɔ ko kiiri fɔlɔ ye Mali y'o o gagné mun y'a kɛ halisa UEMOA tɛ ka se ka a sanction wuli anw kan anw ka autoritéw fana ka majɛ dɔ kɛra o yɔrɔ la bara ne kɔni ma mɛn n t'a kalama fana k'a fɔ ko kiiriso fɔlɔ in ta kɛlɛ n'u banna ka nin sanction wuli k'u sera k'a fɔ ko Union africaine ou bien kiirisoba wɛrɛ ma donc maintenant n'i ye ko in yɛrɛ bɛɛ ta k'a lajɛ tuma bɛɛ anw b'a fɔ ko sanction illégale illégitime bin kɛra anw kan mais bin kɛra anw kan anw yɛrɛ ma UEMOA ka a fɔ maaw ye jamana kɔnɔdenw UEMOA ye mun ye Mali donna la mun de la Mali ka nafa b'a donni na Mali ka nafa t'a la wa an ma o ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye UEMOA yɛrɛ ka sɛbɛn kɔnɔna na u ni jamana min mana fanga d'Afrique kɛ na laɲini kɛra k'a fɔ k'aw ka fanga lasegin a tigiw ma wali baara min kan ka k'a kɔnɔ teliya la min ye kalataw ye ani ka se réformew ni fɛn caman ma o bɛnkan n'aw ma a bɔ a sira fɛ UEMOA kan ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ ka o jamanaw sɛgɛrɛ parce que jɛkulu o jɛkulu n'i donna la i bɛ don a la kan dɔ de kan mais o kan anw ka ni marabagaw m'o fɔ an ye jamana kɔnɔden minnu fana b'a k'u hakili carilen don a ko la olu fana b'a ɲɛfɔ an ye toujours a bɛ don an kunna ko bin kɛra anw kan bin kɛra anw kan ka taa sira min fɛ n'a bɛɛ walawalala anw ye ka se anw doncogo ma ka n'a bila fo k'a fɔ ko in kɛra cogo min na n'o fɔra anw ye ka textew ɲɛfɔ anw ye a ka textew la mun bɛ a kɔnɔna na nka foyi an bɛ ta tentɔ dɔrɔn ka taa wo fɛ tentɔ donc maintenant an y'a ye k'a fɔ laɲini minnu bɛ kun ɲinina n'i y'i da maga o la an ka marabagaw u ye dɔɔnin kɛ a kow la parce que u ye laɲini min kɛ k'a fɔ k'u bɛna kalataw kɛ a fɛn fɔlɔ o kun ye référendum min ye référendum min kɛlen donc maintenant olu UEMOA jamana ɲɛmɔgɔw fana ka sigi la u y'a ye k'a fɔ ko Mali autoritéw u ye ŋaniya siri kɛ ka ŋaniya ta ka se ka baara kunfɔlɔw kɔni latigɛ k'o kɛ o kɛlen na u ko nin bɛ wuli parce que a fɔra k'a fɔ ko sanction min bɛ jamana in kan a kɛra UEMOA ka fan o a kɛra CEDEAO ka fan o k'a bɛ wuli dɔɔni ni an ni u bɛnna sɛbɛn min kan n'o o sɛbɛn bɛ ka waleya donc maintenant ça veut dire que nin waleyala a man ka bali anw na a waleyala ka sababuya kɛ laɲini min kɛra anw ka marabagaw fɛ u bɛ ka laɲini bɔ a sira fɛ donc sinon ne ɲɛ t'a la samasamani min bɛ na don nin kuma na k'a fɔ ko an bɛna fɔ sanction kɛra kan a ma ɲɛ a ɲɛna an bɔr'o kɔnɔ sisan ni a wulila mun kan ka kɛ cɛsiri jumɛn kan ka kɛ laɲini jumɛn kan ka kɛ ni jamana tɔ minnu bɛ a kɔnɔna ye an ka maaw kan ka taa a sigiw kɛnɛ kan an ka musaka minnu bɛ yen n'u balana n'u kelen bɛ k'u tigɛ anw na an bɛ se k'u lasɔrɔ cogo di an bɛ ka taa juru min ɲini pour que u ka don anw na an ni UEMOA cɛ an bɛ se ka olu juruw fana sɔrɔ cogo di an kan ka o baaraw de ɲɛsigi ka o baaraw de bila sen kan yalasa an ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ sinon min kɔni kɛra ka tɛmɛ o kɛra ka tɛmɛ an ka na to an ka bi o ɲɔgɔn de kɔnɔ sisan. Ayiwa an bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma ani Abdul Samba Karim ma ka bɔ Gawo a yan'o cɛ an bɛna tulo kɛrɛ bɔ ka sɔrɔ ka segin ka na.
Kunnafoniya sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an balimaw an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa aw bɛ an b'a fɔ o jɛmukan de kɛnɛ kan an bɛ na studio 10 kɔnɔna na n'o ye VOA soba ye Washington DC fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini kan ayiwa an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.bambara.com walima ayiwa an ka Facebook kan n'o ye VOA Bambara ye nɛgɛ ɲɛ 13 o ni sange 37 de bɛ an ka soba kɔnɔ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma n'o ye Bubakar Bokum ye n'ale ɲininikɛla centre Sene na ka bɔ Bamako. Monsieur Bokum, i tulo bɛ na? Naam. Ayiwa n y'a dɔn i bɔra ka caman lamɛn sisan nka e yɛrɛ ka faamuyali kɛra jumɛn ni ko la awɔ i bisimila kuma b'i bolo. Ayiwa bon n bɛ Mamata jaabi yɔrɔ dɔ la parce que a ko ɲɛfɔli kan ka kɛ mɔgɔw ɲɛna n b'a jira a la k'a fɔ lakalani ani lakununi o ni waati min na ni kɛlɛ bɛ soforokun na olu baara kɛcogo tɛ kelen ye sabula nin bɛɛ kun kan ka dɔn jamanadenw fɛ kabini bi ma se IMOA sariyaw a n'a taabolo nin bɛɛ bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ maa maa n'i bɛ se k'a laɲini i bɛ se k'a lakodɔn maintenant gouvernement fana ka laɲiniw ka kɛ pour que mɔgɔw ka lakunu fɛn dɔw taabolo la o fana tun bɛ se ka kɛ wagati tɛmɛnenw na mais gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na sisan n'a ma ɲɛ ko b'i kun kan sariya de b'a sɛnsɛn k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a bɛ bɛn wa a tɛ bɛn donc état b'a ka taabolow ta o minɛn kɔnɔna na donc ni an bɛ illégitime ni illégal nin fɔ o bɛ kɛ jateminɛw de kan jateminɛw minnu y'a jira k'a fɔ o tɛ IMOA ka minɛn kɔnɔ IMOA ye wariko kuma de ye IMOA tɛ gouvernance ko kuma ye CEDEAO de bɛ gouvernance ko kuma fɔ donc minɛnw bɛ fɛn bɛɛ n'a minɛn don fɛn min ye nafoloko ye an b'o baara kɛ fɛn min ye fɛn wɛrɛ ye o fana baara bɛ kɛ maintenant n'a fɔra k'i bɛ dɔ bɔ a minɛn kɔnɔ ka na o fereke dɔ in na an b'a fɔ n k'a tɛ sariya kɔnɔ parce que i ka laɲini dɔ bɛ gouvernance kɔnɔ i bɛ taa chantage kɛ ni fɛn wɛrɛ ye ka na n'o minɛn ye pour que k'a tigi ɲɔngiri k'a tigi lasɛgɛya o fana tɛ sariya kɔnɔ u ti bɛn donc kuma in b'o yɔrɔ de nɔfɛ nka u ka i b'a ye k'a fɔ bi i bɛ hakɛ to u ka kiiritigɛso min b'a jɛkulu kɔnɔ dun olu jɔyɔrɔ ye jumɛn nin ko nin bɛɛ la bari sabu olu de u ka kiiritigɛso a jɛkulu IMOA ka kiiritigɛso i m'a ye k'a fɔ kiiritigɛso ye sariya ja Mali la mais o ma kala don u ɲɛna ka bɛn n'a ye o bɛɛ de b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa ninnu bɛ taabolo min kɔnɔ u ti taabolo ɲuman kɔnɔ parce que u yɛrɛ t'u ka fɛnw dilannenw bato parce que a kun ka kan kabini sariya y'a fɔ kuru y'a fɔ yɔrɔ min na ko nin kan ka wuli ka bɔ Mali kan o dugusɛjɛ bɛɛ u kun kan ka statuer k'a wuli parce que sariya ko ten mais n'u yɛrɛ t'o sariyaw bato donc a ko ka gɛlɛn maintenant le fait que olu yɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw ye olu bɛ sigi n'u ye fɛn mun fɔ minnu bɛ jukɔrɔ olu tɛ olu jate alors que sariya de kan ka yɛlɛ o bɛɛ sanfɛ donc o b'a yira k'a fɔ IMOA ninnu ni CEDEAO ninnu yɛrɛ bɛ minɛn mun kɔnɔ a minɛn da jɛngɛnen don donc o de la an b'a fɔ n ko k'u bɛɛ réhabiliter parce que a minɛn man ɲi a dilanna ni hakilina mun ye a hakilina kun ka ɲi o kɔrɔ ye ka bɛɛ ka jɛ wari kelen na an bɛɛ ka jɛ ka taabolo kɛ kelen ye pour que jamana ninnu bɛɛ bɛ yiriwa mais k'a ta o don ma fo bi an ma yiriwaba y'a la k'a ta o don la fo bi an ɲɛ bɛ an nunjuru bɛ maa wɛrɛw de bolo donc ko in ka gɛlɛn donc n'a ma ɲɛ a ser'o yɔrɔ la
malu bɛ ka fosili mun kɛ bi mɔgɔw bɛ ka kunu fɛn wɛrɛw kɔnɔ o de b'a to bibi na je pense que charia ko tɛ k'a fɔ ko Mali bɛ ka avancer o fana ko tɛ mais fɛn in sera yɔrɔ min na bi mun b'a magaya a tiɲɛni kɔlɔlɔ bɛ na bonya UEMOA yɛrɛ ma ne ka hakilila la ne hakilila fɛn in taabolo y'o de ye mais i b'a ye k'a fɔ CEDEAO de kɔnɔ protocole de bonne gouvernance bɛ yen o de b'a jira k'a fɔ n'i ma kala ta a tacogo la ou bien ni ko dɔw bɔ u minɛn kɔnɔ CEDEAO bɛ bɔ k'i ɲangi o ye CEDEAO ka taabolo ye o bɛ faamuya mais fɛn min ye wariko ta kasabi ye o ye ko wɛrɛ ye o ye minɛn wɛrɛ ye n'u yɛrɛ ye a jira k'a fɔ se b'u ye fanga b'u la Mali tɛ se k'u bali k'a kɛ u y'a kɛ Mali tilala ka cour saisi cour y'a jira k'a fɔ k'u jo t'a la k'u ka sanction wuli mais Mamata yɛrɛ bɔra k'a fɔ ka bɔ o don na fo ka na se bi la olu m'a wuli donc n'u sago sera don min na u b'a wuli donc u yɛrɛ tɛ sariyaw bato. Ayiwa yanni n ka kuma di an balimamuso wɛrɛ ma ka bɔ Canada ɲininkali dɔw bɛ n bolo k'a fɔ ayiwa e ko ɲɔngiri nin o kɔlɔlɔ ma se ka kɛ ayiwa a jɛkulu ɲɛmɔgɔ cɛbɔ la barisabu fanga dafiri kɛra san 2020 na ayiwa san 2021 na u ye ɲɛmaa kura dɔ ta u ka jamakulu ka commission n'o ye Abdoulaye Diop ye o kɛra mai kalo la san 2021 a y'a sɔrɔ Mali tun ɲɔngirilen don nka e ko o waati nin kɔnɔna na ni Mali tun ma ɲɔngiri o kɔfɛ u tun tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye a tɔgɔ jamakulu ɲɛmɔgɔya la wa o ye ne ka ɲininkali ye nka an bɛ segin ka na o yɔrɔ la. Ma ɲininkali in faamu ka ɲɛ segin kan m'a faamu ka ɲɛ. n ko u y'u ka jamakulu n'o ye commission ye maa kura min sugandira ye yɔrɔ Mali tun ye Ala ma hinɛ la Sumayila Sise sɔrɔ san 2004 ka taa fo 11 na nka u tilala ka maa kura wɛrɛw ta min ta banna o tun ye Abdallah Burema o tun bɛ bɔ Niger o ta banna Mali fanga d'Afrique kɔfɛ nka u ye ɲɛmaa kura min ta o fana taara kɛ Senegal jamanaden dɔ ye ayiwa ne ko ne hukumu kɔnɔna ni Mali tun ma bin ɲininkali ninnu kɔnɔna na u tɛna se ka ayiwa cɛbɔ dɔ di o ka kɛ jamakulu ɲɛmɔgɔ ye wa an bɛ segin ka na o yɔrɔ la an bɛ segin ka na kuma i b'a kɛ to i b'a kɛ to o tɛ na ni koba ye aw bɛɛ ye jamanadenw ye fɛn bɛ munumunu de a bɛ kalifa dɔ la mais o tɛ ayiwa an bɛ kuma di Tasha ma ka bɔ Canada an bɛ sɔrɔ ka na segin Bokum ma Tasha i ni wula. Nse ni wula. Bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn sisan. Awɔ. E yɛrɛ hakilina ye jumɛn walima ni ɲininkali b'i bolo ka se Monsieur Boubacar Bokum ma ale ye ɲininikɛla ye ka bɔ Centre CNN na Bamako an bɛ ka kuma UEMOA de kan barisabu ni hakili b'a la waati kɛra ale ni CEDEAO bɛ ɲangili bi Mali kunna u ye Mali sen bɔ u ka baarakɛdaw ni jamakulu ninnu bɛɛ la ayiwa o don na u y'a laɲini ta u y'a latigɛ ka Mali ka ɲangiliw sɔnsɔri k'a d'a kan k'u ye ayiwa baara kɛ ka kalata ninnu jamanatigisi kalataw bolodali kɛ ani sariya sunba falenen o bɛɛ y'a to o bɛɛ kɛra tamasiyɛn olu ka se k'a fɔ ayiwa fanga bɛna segin a cogo kɔrɔ la o kama olu ye ɲangili ninnu wuli aw yɛrɛ minnu bɛ Canada ye aw hakilina ye jumɛn ye nin na a ko la. En fait, ne hakilina depuis le début ne hakilina m'a changé quoi parce que ne kɔni fɛ UEMOA y'i da don kɛlɛ la ni bɛ se k'a fɔ ten tɔ kuma n'a taabolo don i da don kɛlɛ la kɛlɛ min tɛ ale yɛrɛ ɲɛsira la parce que mɔgɔ minnu bɛ a ɲɛmɔgɔya la olu kɛlen don k'u yɛrɛ bila jɔyɔrɔ dɔ la jɔyɔrɔ min n t'a fɔ u n'a man kan sa mais u ka fanga jagoya sigi an kan parce que an tɛ se ka fɛn fɔ i m'a ye wa sinon sanction ninnu ça n'avait rien à voir avec le coup d'état et an b'a ye tubabu jamanaw ni fɛngɛw la olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de o ni gɛrɛntɛ nana bin u kan bɛɛ ye nord kɛlɛ ye o parce que a bɛɛ nana ni tentɔ de ye o bɛɛ ye nord kɛlɛ ye bɛɛ ye Mali kɛcogo yɛrɛ ye fɛngɛ min tun bɛ Mali kan doni min tun bɛ Mali kan n'a fɔra k'o bɛɛ kɔfɛ UEMOA ye a gɛrɛntɛ tɔw yɛrɛ sinsin tuguni ka taga ne b'a fɔ de UEMOA y'i da don kɛlɛ la kɛlɛ min kun t'a ɲɛsira la kuma se ale fana ka dɔ fara Mali ka malheur kan mais n'u y'a décidé k'a fɔ ko an bɛ u sonsori an b'a f'u ɲɛna alhamdulilayi k'a fɔ an b'a f'u ɲɛna alhamdulilayi mais de base u jo tun t'a la quoi
Aïwa. C'est bon. Aïwa, ɲininkali b'i fɛ k'a lase Boubacar Bokoum ma, monsieur Bokoum ma. Non, à ka réflexion, à ka analyse ou kagne. Donc, je lui dis vraiment bon courage et merci beaucoup. Merci. Ni diyara n kosɛbɛ. K'an bɛ Canadakaw bɛɛ fo. U bɛɛ b'a ŋɛnɛ kɔnɔ. Ayiwa, sisan an bɛ segin ka kuma di monsieur Bokoum ma. N tun y'a ɲininka ayiwa kumakan dɔ la sisan. Bokoum, kuma b'i bolo, i b'a kɛ to. Bon, i kun ye ɲininkali mun kɛ. Awɔ. Ɲininkali in yɛrɛ kun ye jumɛn ye? N tun bɛ a jɛkulu ka jamakulu n'o ye commission yɛrɛ ayiwa yɔrɔ u ye maakura maa minnu sigira a ɲɛ ma. U ye dɔw sigi. Majɛ mun bɛ jɛkulu in kɔnɔ bi. Awɔ. I b'a ye k'a fɔ présidence tournante in yɛrɛ ko tɛ o depuis wagati jan i b'a ye k'a fɔ institution ninnu na Mali tɛ fan si. Munna? O mɛnna. Munna? K'a fɔ ko Mali yɛrɛ bɛ ɲɛmaya ta institution internationale la a tila bɛɛ ye wɔlɔfɔw ani maa wɛrɛw ye o kun kɔlɔsilen don an fɛ a mɛnna an y'a kɛlɛw n'a fɛnw kɛ mais o si tɛ gɛlɛyaba ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ yɛrɛ b'a kɔnɔ IMOA yɛrɛ bɛ minɛn mun kɔnɔ bi a minɛn wasalen tɛ k'a sababu kɛ mun ye fɛn mun ye wari kasabi ye ni wari kan ka ɲini ka di farafin jamanaw ma pour que baara bɛ kɛ n'a ye wari fɛn fɛn bɛ ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ pour que baara ɲɛnama bɛ kɛ n'a ye a wari si tɛ sɔrɔ olu de b'u sago fɔ faransi de b'a fɔ hakɛ mun kan ka di faransi de bɛ wari in dilan fɛn fɛn n'a bɛ tɛmɛ n'a ma tɛmɛ faransi ka minɛn kɛ a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ donc fɛn dun kun kɛra wagati la wagati mun an y'a jateminɛ k'a fɔ an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an bɛ fɛ k'an ka souveraineté économique sɔrɔ donc jateminɛw y'a jira k'a fɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan maa kelen kelen i tɛ se donc an ka fara ɲɔgɔn kan pour que barika bɛ don an ka kow la fanga bɛ don an na an bɛ se k'an kun kɔrɔta pour que an fana bɛ se ka kɛ force économique dɔ ye maintenant an farala ɲɔgɔn kan k'o minɛn ta ka tila ka t'o minɛn kalifa maa wɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ majɛba bɛ yen force économique tɛ yen UMOA b'o o minɛn de kɔnɔ donc gɛlɛya in yɛrɛ min bɛ yen o ye a sigilen don minɛn min yɛrɛ kɔnɔ a minɛn in yɛrɛ sabatilen tɛ mɔgɔ ko yɛrɛ tɛ a mana kɛ Ivoirien ye o a mana kɛ Malien ye o mɔgɔ mana a gérer n'a minɛn yɛrɛ sigicogo ka ɲi a bɛ jamanadenw nafa mais o de nafa t'a kɔnɔ bi. Ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna an balimakɛ Cɛwole Jigi Sidibe ta Cɛwole i ni wula. Ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ foyi tɛ yen. Ayiwa aw ye sigidaden tɔn jɛkulu maaw ye. An bɛ ka kuma IMOA ka laɲini kan u ka kiiritigɛso ye ɲangili minnu bi Mali kan ko ayiwa ɲɔngirila ayiwa n'an balimakɛ Boubacar Bokoum bɛ yan ani Mohamed Mamata Touré ayiwa n ko ni hakili falen na ni ɲininkali b'i fɛ k'a lase u ma walima ni hakilina wɛrɛ min na ayiwa nin ko nin kan o ɲangili wulilen mun de bɛ se ka kɛ Mali bolo IMOA ka nin latigɛ nin kɔfɛ. D'accord, n b'aw fo ka waleɲuman dɔn. O diyara n ye kosɛbɛ. Donc ne bɛ kuma an ka jɛkulu tɔgɔ la n'o ye réseau des jeunes pour la paix Mali ye. Bon ɲininkaliba tɛ ne bolo nin ko in na bon an ka dɔnkoba fana tɛ système économique fana kan kosɛbɛ. Mais seulement anw bɛ se ka min fɔ dɔrɔn anw kun sigilen don ni nin ye n'a ma min bɔ Mali gɛlɛya la a tɛna o fara Mali gɛlɛya kan. N'i y'a jateminɛ Mali ye IMOA tɔnden bon IMOA sigira je pense que walasa ka se ka a tɔnden bɛɛ lajɛlen lafiya au plan économique et financier. Bon ni IMOA taara kɛ instrument politique ye ka a gulon jamanaba dɔw la ka jamana dɔw sanctionner bon o kɔni tun kɛra filijuguba de ye fili min yɛrɛ IMOA tun tɛ a dɔn ko a b'a kɔnɔ. Bon bi ni u ye conscience sɔrɔ ka fili nin bɔ yen ka sanction wuli ka bɔ Mali sanfɛ je pense que o ye fɛnba ye fɛn min kɔni diyara anw ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Anw bi IMOA ɲɛmɔgɔw fo ala ka tila ka Maliyɛnw fo u ka résilience la donc o de kɔni aw hakilina ye k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ b'an bolo k'a fɔ nin ko in na kuma wɛrɛ foyi t'an bolo on se réjouit seulement vraiment de la décision de la levée de sanctions sur le Mali. Ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ i Sidibe i ni ce o la. Ayiwa yanni n ka segin ka kuma di an balimakɛ ayiwa Boubacar Bokoum ma ani Mohamed Mamata an balimakɛ Ben Jabate b'an bolo ka bɔ Pennsylvania nka ni Ben bɔra an bɛ segin waatinin min tora an bɛ yan kuma
Mauritanie jamanati ka wele ka ɲɛsi furancɛ faga ma ko Mali k'i kɔsegin ka na u ka tɔn na n'o ye ayiwa Sahel jamanaw ka kɛlɛbolo ka ɲɛsi jihadiste ma. Ben i ni wula. Nba ni la Mohamed. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ t'u la. Ayiwa i bisimila. Ba b'i bolo i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn. N y'a mɛn. Ayiwa an ka dunankɛ bɛ yan n'o ye monsieur Boubacar Bokoum ni Mohamed Mata Touré olu bɛɛ b'an bolo nɛgɛjuru kan. Ayiwa Bokoum ale ye ɲininikɛla ye ka bɔ Bamako centre Séné la l'étude stratégique de Séné. Ayiwa ale ka baara ɲɛsin sariya taabolo o ni lakana siratigɛ fanfɛla la. U bɛ baara kɛ n'o minɛnw ye. I bisimila kuma b'i bolo. D'accord Mohamed n b'i fo k'an lamɛn jama bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye. K'an ka surasi minnu sara kɛlɛ in na ani minnu banana. Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka yafa k'u ma. Amina amina. Minnu banana Ala ka kɛnɛya d'u ma. Minnu bɛ kungo kɔnɔ ani minnu bɛ désert kan Ala k'u ni kisi. Amin amin. Mohamed n yɛrɛ dusu kasilen don tile fila in na n balimamuso o banna o don an kɔrɔ. Ala ka hinɛ a la. Donc n bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka yafa k'an ma. Amina amina i ni ce o la. Donc n bɛ min fɔ a ye Mohamed. On dirait que Malien ne t'a dɔn fɛn min b'an na quoi. Hakili tɛ se ka dayɛlɛ ka da kun kelen. Bon bamananw ko cogo di ko kunfin tulo gɛlɛn o ka ko b'a yɛrɛ bolo quoi. Mohamed. CEDEAO Mali de y'a cɛsi ta k'a créer. UEMOA Mali y'a cɛsi ta k'a créer. G5 Mali y'a cɛsi ta k'a créer. Donc Mali de b'a bɛɛ ɲɛfɛ. Mais munna Mali de bɛ to ko a bɛɛ la? Parce que Malien tɛ sɔn sariya batigi ma. Malien tɛ sariya fɛ. Mohamed, an ka jamana la ye dɔrɔn u bɛ ka sɔrɔdasi minnu défense ta parce que a bɛɛ kuma bɛɛ o dɔrɔn de ye. Ala lajɛ olu yɛrɛ sariya ci cogo min na u ka mɔgɔ t'a la. Mais UEMOA ta filɛ yen mɔgɔ min bɛ business dɔn mɔgɔ min b'a dɔn ko business ye min ye jamana kɔnɔ a bɛ employé min créer jamana kɔnɔ est ce que b'a fɔ ko sanction économique tali ka jamana kan fo tɛ foyi kɛ ka jamana na. E bɛ se k'a fɔ cogo di k'e ye ɲininikɛla ye k'e ye politique mɔgɔ ye k'e bɛ se ka i sigi ka nin kuma sugu fɔ cogo di i bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw lasigi la mun na bɛɛ b'a dɔn sanction k'a tali k'a ka jugu bɛɛ bɛ nin dɔn hali n'i ma taa ekɔli la mais an b'an yɛrɛ nɛgɛ mun na Côte d'Ivoire lajɛ projet hakɛ min financelen don Sénégal lajɛ Mohamed waati bɛrɛ t'an bolo an bɛ tila ka na si i ka ɲininkali la. N bɛna min f'i ye Mohamed anw lajɛ bi UEMOA ye joli donna Mali la Mali bɛ joli juru nɔfɛ hali bi Mali bɛ kulo la wariko la cogo di projet joli créera min f'i i ka soi-disant chercheur ɲininka Mali kabi sanction nin fo sisan baara joli créera Mali la projet joli financera Mali fɛ a k'o fɔ n ye. A bɛ ni jaabi sisan Ben y'a fɔ na cogo min na sanction ni kɛra lahalaya minnu kɔnɔ caman yira k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ tun tɛ UEMOA ka baaraminɛnw kɔnɔ ka o gosi Mali kunna ko CEDEAO de tun bɛ se k'o kɛ la nka a mana kɛ cogo o cogo i bɛ hakɛ to minute 6 dɔrɔn de tora i bɛ hakɛ to an bɛ kuma di Bokoum ma a b'i jaabi sisan. Ya mɛn ayiwa i ni ce o la an bɛ segin ka na kuma di monsieur Boubacar Bokoum ma. Mamata. Monsieur Diabaté, j'ai beaucoup de respect pour lui. Il n'est pas dɔgɔya. Si je suis chercheur ou je ne suis pas chercheur, o ye ne ka faamuya cogo ye, a ka faamuya cogo ye, a ka faamuya cogo ye. I ye chercheur ye kɔni an bɛ dalen b'o la baaraw bɛ i b'a kɛnɛ kan tuma bɛɛ. Voilà donc sanction a bɛ mun kɛ jamana la ale t'o fɔ ne ɲɛna ne b'o dɔn mais fɛn mun tɛ sariya kɔnɔ o ka fɔ transition supporteli tɛ an b'an ka baara la depuis transition tɛ donc transition ko tɛ mais ni transition nana bɛn n'a wagati ye ka hakilina ta hakilina mun n'an hakilinaw bɛ ta an b'o faamuya an b'u bɔgɔrɔma dɔɔnin n'o hakilina ye sinon an bɛ nin baara in na depuis 2010 ale ye baara jumɛn kɛ ka ɲɛsin Mali ma a ye hakilina jumɛn bɔ sanction na on sait comment ça se passe maa minnu bɛ sanction ninnu kɔfɛ an b'olu dɔn hakilina mun bɛ sanction ninnu kɔfɛ an bɛ k'o de ɲɛfɔ maintenant fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko organisation dɔ ko Mali b'a la Mali ban ka a jumɛn respecté jumɛn jɔn b'a respecté tɔw b'a respecté wa yanni sanction ninnu ka na baara jumɛn i bɛ ka fanga la usine jumɛn kirikira Mali kɔnɔ
yani i bɛ ka kana a tɛ se usine joli créer Mali kɔnɔ donc a kana fɛnw sama ka n'u bila transition minɛn kɔnɔ tu peux ne pas aimer la transition ça c'est ton droit le plus absolu n'a ka di ye i bɛ kɛ transition fɛ n'a ka di ye i bɛ kɛ jamana fɛ n'a ka di ye i tɛ kɛ foyi fɛ c'est ton droit mais an bɛ ka mun fɔ lɛgɛsɛ don a bɛ kolo kan a bɛ bɛɛ i ma ou bien a tɛ bɛɛ i ma o y'i kungo ye mais an bɛ ka mun fɔ an bɛ k'an hakilina de fɔ bɛɛ b'i hakilina fɔ mais an kana ɲɔgɔn dɔgɔya ko parce que soi-disant chercheur soi-disant moi je le respecte i bɛ hakɛ to mais n hakilina de fɔ n ka faamuya bɛ minɛn min kɔnɔ n bɛ k'o faamuya de fɔ ni faamuya mun b'a fɛ a b'o fɔ jamanadenw ye ani ne tɛ o ani ne tɛ kɛlɛla o transition in fana bɛ Bamakɔ a bɛ se ka bɔ Amérique ka na transition nɔfɛ o ni mun ka d'a ye a bɛ n'o kɛ transition mɔgɔw la moi ça ne me regarde pas donc fa k'o faamuya a tɛ ne n'ale cɛ o maintenant ni transition man d'a ye a ka na transition mɔgɔw nɔfɛ c'est pas mon problème moi voilà donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn minɛn fɛn fɛn n'an y'a sigi n'a tɛ bɛn minɛn kɔnɔ n'an y'a ye k'a fɔ an ka nafa t'a la an bɛ bɔ sariya ko t'o ye o i bɛ se ka fɛn dɔ dilan i bɛ muso furu ni muso ma k'i sago i b'a bila furu bɛ yen furusa bɛ yen donc association bɛɛ bɛ ten organisation bɛɛ bɛ ten il y a des clauses pour sortir n'o y'a sɔrɔ i donna de k'i tɛ bɔ ko sariya kɔnɔ i minɛnen don k'i kɛ jɔn ye association kɔnɔ k'i tɛ bɔ clause tɛ k'a la mun b'a to i bɛ bɔ o mais munna fɛn fɛn n'a sigira clause b'a la adhésion b'a la exclusion b'a la i yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a kɔnɔ parce que a tɛ bɛn i ma bilen o b'a kɔnɔ est-ce que o ye o faamuyali ka gɛlɛn wa mais ni Mali ko k'a t'a kɔnɔ ou bien ni Mali n'u bɛ ɲɔgɔn na mais c'est tout à fait normal e ye dynamique jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔw tɛ kɛlɛ ou bien mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kɔ bila ou bien mɔgɔw tɛ bɔ minɛn kɔnɔ o ye organisation jumɛn ye ayiwa an balimakɛ est-ce que Maroc kun ka deli ka bɔ wa u tɛ k'a ɲini ka don bi wa ayiwa an balimakɛ Dramane bɛ nɛgɛjuru kan n'a tulo bɛ na kuma b'a bolo Dramane Jakite ale bɛ nɛgɛjuru kan i ni wula Dramane ayiwa i bisimila kɛnɛ kan waati bɛrɛ t'an bolo t'a fɛ kuma b'i bolo dakuru ɲɛ kelen na ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase wala hakilina jumɛn bɛ yen dakuru ɲɛ kelen na awɔ i mana an ma se k'an da don G5 na an bɛ t'a fɛ waati koronnen bon G5 ko in kɔni ne t'a fɛ Mali yɛrɛ ka tigɛ a la bilen parce que n'an ye sira mun ta nin ye tan an bɛ ka taa de an ma ɲi ka segin bilen yan kɔ quoi bon i ye mɔgɔ ka sanction ko in ayiwa i ni ce la an bɛna kuma di Mohamed Mamata ma ka dakuru ɲɛ kelen fɔ yanni an ka nin baro ni ban dan sigi o la Mamata i tulo bɛ n na ayiwa kuma laban min b'e bolo k'a lase ayiwa nin ko in na t'a fɛ miniti kuma laban min bɛ ne bolo dɔrɔn o ye marabagaw y'a ye k'a fɔ ko sanction ye min da jamana kan a ye min da jamana kɔnɔdenw kan o b'o dɔn ko kɔnɔdimi kɛ ɲɛdimi de don gɛlɛya sugu bɛɛ nana jamana kɔnɔ entreprise bɛɛ taara chômage technique la administration yɛrɛ tɛ ka fonctionner fo o de y'a kɛ an ka département ministériel bɛɛ bɛ ka fonctionner u ka budget la 15% ɲɔgɔn na donc maintenant an bɛ min fɔ laɲini tɔ min bɛ u ni UEMOA ni CEDEAO ni organisation tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye layidu kan ye chronogramme ni baara tɔ kan ka kɛ cogo min na u k'u jija u k'o bato yalasa ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana na kan na an ka tila ka segin leçon kelen kan illégal illégitime donc maintenant ɲɛmɔgɔya tɛ se ka taa labɛn kɔ u k'a lajɛ u ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye maliyɛnw ko k'u bɛ fɛn fɛn ku maliyɛnw y'a bɛɛ lajɛlen ku bien vrai que dɔ ma bɔ olu ka train de vie la an kɔni anw denw na donc an bɛ min fɔ dɔrɔn ɲɛmɔgɔw ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye u k'u jija u ni UEMOA ka baara kɛ an ka se ka taa ɲɛ musaka ka don jamana kɔnɔ baaraw ka lakuraya tuguni ayiwa i ni cɛw la an ka foli bɛ monsieur Boubacar Bokoum ma ayiwa ani Mamata ni fɛn fɛn min ye ɲininkali kɛ ni jamukan na aw ni ce an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na ni jamukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Peters bolo ayiwa ni jamukan lasaraw ma ayiwa ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la Koko kala de be mone bomogo la je suis un diplômé. À la batala ngomogo butala. Jean de Bessela, barricade be ela, waite bi jamais.
non il te bi jamais. Mani dai sere se voi mi okay, mo dai sere se voi mi okay.